Foli ni wale ɲuman dɔn o bɛ bila ka taa di Renouveau Télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen ni sanga kɔnɔna la ni olu sɔgɔlen no anw na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ ye aw ye. Renouveau Télé kanubagaw an bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn bɛ u jigi sɛmɛ aw na kunnafoniya ko na sira fɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la k'aw kelen-kelenna tɛ fɔ aw jigi kɔ o la nin ye Renouveau matin kɛnɛ sigilen ye aw ye tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 19 ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw ye aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban ni aw sɔgɔlen no aw na an ka foli bɛ aw ye maa minnu bɛ k'an nɛgɛ sɔgɔnɔnaw la an bɛ aw fo don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ma ɲinɛ maa minnu fɛnɛ sɔgɔlen no anw na an ka page Facebook kan ni o ye Renouveau FM Renouveau Télé page ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata novembre kalo tile 16 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na ko kura i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni caman kɔni bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na ka walawala ka di kanubaga kelen-kelenna ma i n'a fɔ jɛmukan in sigi kun ye o ye ka aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka kunnasiri ni o bantɔ ye kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila dafalen bɛ yan fɔlɔ Amadu i ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma Fanta Tumota. A bɛ cogo di? An bɛ Ala tanu bi. O diyara n ye. Kunun tɛmɛna n bɛ bi la sini yɛrɛ bɛ Ala bolo. Siga t'a la. Bi tɛ dɔn fɔlɔ an bɛ Ala tanu sɔɔni an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la. Sɔɔni an bɛ don kibaruyaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la don kibaru o la bi tarata novembre kalo tile 16 Renouveau matin kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ fɛn bɛ tali kɛ farafinna worodugu yan fan keleya tɔn ni o ye CEDEAO ye ale kɛlen kɔrɔ ka ɲankili bere ta ka ɲɛsin Mali fanga furancɛ fanga ma ɲɛmaw ma CEDEAO kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ni o ye Union Européenne ye o kɔni ye laseli kɛ kunu ka yira ka fɔ olu fɛnɛ na ɲangili bere ta ka ɲɛsin Mali fanga furancɛ fanga ma ɲɛmaw ma o la anw bɛ mun de dɔn nin ko in kan a kunnafoniya bɛ Isa Kaba bolo an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna na sɔgɔmada in na ka se ka o walawala décryptage ale kɛnɛ kan o fɛnɛ kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ cakɛdaba min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen don fɛn bɛ tali kɛ jago ka taa se dala dumunifɛnw ni sɔrɔ bosoli koɲɛw ma ni o bɛ DNCC ko fɔ o maaw y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛna taga baarabila la ka daminɛ novembre kalo tile 22 o la ninnu ka baarabila kun ye jumɛn ye an bɛna maa dɔ wele ka bɔ u ka lafasakulu kɔnɔna na a bɛna o kunnafoniyaw ka o di kanubaga jamakulu ma anw ka bi sɔgɔmada in na don baara ɲɔgɔn welele o ye Maliki Jalo ye Maliki Jalo ale min ye jɔnjɔnba sɔrɔ a ye trophée ba sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di o nasira fɛ ani Maliki bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ a ka se ka an ladɔnniya jɔnjɔn sɔrɔlen kɔfɛ nisɔndiya min bɛ a yɛrɛ la a ka se ka o di kanubaga jamakulu ma o kɔfɛ Amadu bɛna ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Jalo fɛnɛ bɛ bisimila tani ka segin kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan bi kɛnɛya kunnafoni kunu docteur bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ye coronavirus boloci koɲɛw kan a bɛ segin ka ɲɛfɔli kɛ sɔgɔmada in na ni maa minnu bolo ma ci coronavirus bolocibaliya kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ minnu ye a bɛ na a da don olu la ka fara anw ka don fɔli duman kan kunnafoni di gafe minnu bɔra bi olu ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw o bɛɛ lajɛlen na lase aw ma bi sɔgɔmada in na anw ka don fɔli duman an nisɔndiyalen bɛ o yira bi aw la kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ye dama kasi kɛ an siɲɛ caman Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ denmisɛnnin dɔ tun bɛ yen nɔ ale kɔni tun taara concert la an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gourmara Rouge ni o bɛ Amadu Kebe ko fɔ docteur Kebe an kɔni ye kunnafoniya duman sɔrɔ ka yira k'a fɔ ko docteur Kebe ko ale labilala a ka fɔli dumanw o na yira aw la an bɛ don baaraw kɔnɔna na sisan ni wagati bolo da cogo ye. Wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la fɛn kɔni bɛ tali kɛ nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka marabolo damadamanin bɛ yen nɔ nɔgɔ o bɛna da kaba la fɛn bɛ tali kɛ Kayikaw la fo taa se Nyoro ma Tombouctou Tawudini ani Kidal ye marabolo kɔnɔna na ko nɔgɔ o bɛ da kaba la fɛn bɛ tali kɛ Fonɛnɛ fiɲɛ na ko bɛ ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gɔngɔnbilo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Tawudinikaw olu ka yɔrɔjan filɛli la n'o bɔra la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔnte nana don yɔrɔjan filɛli la ko n'i ye tilegan in na température ta k'a lajɛ k'a dan kunu tilegan fɛ ta ma ko bi ta o bɛ jigin dɔɔni ka tɛmɛ kunu ta kan
fem metalike kai kaula kubik ligaina uluka temperature kuma ba obeke digiri bisaba ani wolonvlay kulikoro ani sikaso uluta bijo bisaba ani durula sewuka uluta beke bisaba ani woroye mopti uluta bijo bisaba ani nanina tomboktu uluta be jingana bisaba ani sabala gao marabulu kono na kiligaina uluka finteni hakea weke digiri bisaba ni duruye kidal uluta beke bisaba ani flay menaka uluta bijo bisaba ani wolonvlala tawdini ka uluta be jingana digiri muka ani shekina fembe talike bugunina katasi kuchalama ani kita ani nyoro fokatasi narama ni marabulu kufalin kono na kligaina uluga finteni hake obeke digiri bisaba ani woroye fembe talike sankaula uluta bijo bisaba ani worola banyangala uluta beke bisaba ani duruye joila ulufeneta beke digiri bisaba ani woroye bamako distriki konnala no bina dakawala sama fefie obena chi fembe talike gomblu na gelia fitini ndorome do yoro file la mi madame ne kilometri sheki kata bla fotambo nyonkola liga ina finteni hakea wike digire bisaba ani woro e bamakuna la mini so madaina kene chira nege kanya woro temele ni sanga bisaba ni kilenye klebe na bi nege kanya tan sheki ni otemena ni sanga kilenye wakati boloda chugo ni so madaina kadi au ma ida fola dala kola jem kai kono na abidi au ma wala sa maliden kilenye lina kasika atana blado au mana ke mali marabolo fena o metakanya feni kuna furu ni sabula achama me ambolo ko so madaina me keneto amadu bolo akatemeni don kibaru Amadou Mesira Dima tabarakala sanga ye mugan duru soro nege nye wolonfla ka aw munu ye Mali de cɛ muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw ni sɔgɔma y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na donc kibaru kɛnɛ dayɛlɛ la minnu na bakurubaw bɛna tali kɛ an ka jamana ye kiribulon dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana maa minnu bɛ yen ni u cogoya bɛ nafolo donko la bakaricogo la tɔgɔ bɛ o la ale yɛrɛ ka kan ka jɔ kiri tigilamɔgɔw ɲɛfɛ sɔgɔmada in na ni yɛlɛma ma don kow la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na donc kibaru kɔnɔna la diɲɛ nansaratulo bulon ka tɔbile keleya tɔ min bɛ n'o ye Union Européenne olu fana farala ɲɔgɔn kan ministre 27 bɔɲanko ni jamana ninnu cɔ a la ka se ka u fana ka ɲagiliberew danci u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Faransi ka laɲini ye min ye ɲagilibere minnu kan ka kɔrɔta olu fɛ ka fara CEDEAO ta kan ani ni ka CEDEAO ta tɔ don bɛrɛ la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na donc kibaru ale kɛnɛ kan na bamanciya nasiratigɛw la an y'a ye k'a fɔ min ye kolongokaw fɛ ye jugu kɔni ye maa caman minɛ u ka foro kɔnɔ maa tan bɔɲanko nka kibaruya dɔw y'a yira ko maa 8 na bilalaw la nka u taara ni malogosilaw ni fɛn caman wɛrɛ ye an bɛna kuma o kan ka fara min ye yirimajɔ ale sira kura ye labilali kununko maa caman y'u ka nisɔndiya jira ko kɔnɔna la an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la kibaruya misɛnnin caman wɛrɛw bɛ bi ka fara ninnu kan min ye bi tarata ye waati min na saga ye 27 sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Isaka Dawo ale ka denbaya la nin waati na Katikaw fɛ yen aw ni sɔgɔma y'aw bisimila don kibaru kɛnɛ dayɛlɛ la. Groupe Renouveau ka damine sɛbɛnni ale nasirata la min ye indicateur di Renouveau bɛ aw cɔ a la radio ko fana nasira la radio min ye Renouveau FM ye 98.1 jabaranin ko fana la min bɛ tali kɛ Renouveau télé la ni bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan ka bila hukumu ba kelen kɔnɔ min bɛ wele ko Groupe Renouveau a kun ye ka se ka kibaruya lakika a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ a dɔnbagaw fɛ u ka se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a dalabɛn tubabu b'a fɔ min ma l'euphémisme ni o ye kibaruya hali n'a dicogo cɛ ka jugu k'a fara ɲɔgɔn kan k'a dalabɛn ko ɲuman waasa kibaruya ka di ka sɔrɔ maa ma nɛni maa ma jɔya u bɛ tali kɛ o baara ninnu na siratigɛ la a y'aw bisimila sɔgɔmada in na an y'a fɔ ten tɔ sisan dani nɔ min bɛ tali kɛ Mali kunkan kɔrɔfɔ kuma mana na diɲɛ nansaratulo bulon ka keleyatɔ fɛ kunungo a bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa jamana 27 bɔɲanko minnu bɛɛ lajɛlen ka minisiri minnu ɲɛsinnen don u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ko ɲɔgɔn ma ani maa wɛrɛ olu kɔni cɛra ka kafoɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ minnu na CEDEAO maaw ye hakilina min ta ni o ye ɲagini ye ka ɲɛsin jamana ka furancɛrɔ faga maa ɲɛmaw ma a ma sɔrɔla ka fɔ
u y'a yira ko waati minnu fɔra n'o ye bɛnkanw ye ko paraw bilala o ko kɔnɔna la k'u tɛna jɛn ni o ye cogo si la o kama a ɲagili kun fɔlɔ minnu fɔra CEDEAO fɛ fɔlɔ o ye ka se ka an ka furancɛrɔ faga maa ɲɛmaw bali ka taama e k'a dɔn an ka farafinna jamanaw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO jamanaw maaw jigi b'a kan k'a fɔ nansarala taamaw na se ka boloda ka taa ye o kuma nansara tulobilenw fana y'u ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ mun na olu ko CEDEAO y'a bila yɔrɔ min na olu bɛ yen nka olu yɛrɛ b'a lajɛ u fana ka cogoyaw la o bɛ se ka wuli ka jɔ kura jumanw kɛ waasa dɔ ka fara ɲagili bere kan an ka jamana kɔnɔna la nka ɲagili ninnu bɛ si jɔn ni jɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana maaw kun ɲana ko i min ye k'a dɔn Union Européenne na o sɛbɛn bɔ kunun nka u ko ka kɛ ni u b'a la ka dɔ farali min kɛ a jama kan ko a gafe tɛna se ka dankanamaya fɔlɔ nka u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu bɛ yen ni o kan ka kɛ ɲagili nasiraw ye ko u y'o danci ka ban o sɛbɛnw bannen don u ka fɔ la ko tile filanin na ko u na olu sɛbɛnw kɔni wakida u ka diɲɛ foroba gafe kɔnɔ waasa bɛɛ k'a dɔn a ko bɛ tali kɛ min na o kuma olu bɛ min ɲini o ye dɛngɛrɛnɛ ka sigi anw ka transition furancɛrɔ faga maa ɲɛmaw dala walasa u bɛ se ka segin kɔ ka kalata kɛ joona cogo min na nin ye CEDEAO ani Union Européenne olu kɔni ka baara n'u ka hakilina taabolo nka an bɛ don min na i ko bi jamana faama minnu yɛrɛ bɛ fanga kunna olu b'a la k'u jigida kosɛbɛ an ka jamanadenw kan k'a ɲini maliden cɛ ni muso fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'u jɔ ko waati gɛlɛn kɔnɔ ni an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye nin waati gɛlɛnw ka se ka latɛmɛ cogo min na o de la min ye furancɛrɔ faga maa ɲɛma ni a cakɛlaw fɛn o fɛn mana taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ani gɛlɛya minnu bɛ kow dunna ka se ka ɲɛfɔli kɛ o koɲɛw o kanna na an sigi mɛ k'a lajɛ fɛn o fɛn ye bɔda ɲuman ye jamana ma o y'an ka laɲini ye walasa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛna Mali la yan nɔ an y'a fɔ ten jamana faamaw ko min ye kiiri jango foroba nafolo dunni ko o bɛna fu siri o danna o kama min ye kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira ma a bɛ se k'a fɔ min siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ni o ye maa minnu cogoya bɛ nafoloba dunna ka se ka kiiri dayɛlɛ tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogoya min na ni k'u ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛ dɔn a maaw cɛla min ye Bakari Togola ale b'a la hakilina jiginna nafolo dunni ko kuma b'ale kun nka APK mun tɛna ka bi waati jan maa dɔ fana min ye Makan Tunkara ale fana jaki min bile do akan o ye sɛbɛnfura langolo dilan ni kolobo kalaba ni kodi yɛrɛ ma ka sɔrɔ koti bolo o ni a ɲɔgɔnnaw ye ka fara maa caman wɛrɛw kan kiiriw dayɛlɛla kunungo an ka kibaruya ɲina Amadu Jara ɲana a kunfɔlɔw kɛra cogo min na an k'a lajɛ baaraw nun donni maa min yɛrɛ ka kiiri tigɛla bi tɛnɛ in na o ye Makan Tunkara ye a jalakilen bɛ ko sɛbɛnw olu bayɛlɛmali la danaya kojugu ani suyɛni Makan Tunkara ale yɛrɛ ɲangina san 5 kaso nga ko san 4 o juru donna la k'a bɛ san 1 kɛ o kɔnɔna na Makan Tunkara ka lafasalikɛbagaw olu b'o fɛ la fɔ donc juge a estimé k'a fɔ k'a kan ka o san 1 kɛ parce que infraction minnu fɔra a fɔra u y'a ye olu bolo ko a nɔ bɔra olu la donc il y a un an de casso d'a ma maintenant u ye sursis fana d'a ma mais nous on n'est pas d'accord en ma son décision ma certainement voie de recours bɛ non o ye ka essayer ka décision changer n'o bɛ kɛ Cour suprême la et dans les jours à venir an bɛ fɛ k'o de kɛ n'Ala sɔnna. Ni baara in yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ ye Makan Tunkara jalaki u ma sɔn ko hakilina di juge ka kiiri tigɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko ni baara in tako filanan n'o yɛrɛ b'a wele deuxième session spéciale de la cour d'assises de Bamako min yɛrɛ bɛ tali kɛ nafoloko walew kan sɛbɛn kolo girin 18 de b'a kɔnɔ ni maa 54 de jalakilen bɛ a maaw cɛla a dɔ ye Bakari Togola ye n'ale APK président kɔrɔ ye ani Bagineda maire n'o ye Saliya Jara ye k'o jalakilen bɛ wale la i n'a fɔ ka se foroba wari ma ani ko fɛnw bayɛlɛmali tabarikala Bagineda maire ka fara min ye Bakari Togola kan o nasiratigɛla maa caman kɔni jigiya b'a kan k'a fɔ ni a dara maa minnu walima n'a jɔna minnu na k'u nɔ bɛ ko la kana kɛ ten u ka minɛ ka datugu u ye nafolo minnu karatu jamana kun u k'a bɛɛ lajɛlen sara hali ni fɛɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ fana nafolo ninnu cɛnni ye jamana bilali min kɛ retard la o yɛrɛ fana ɲagili nafolo ka fara u kan k'o sara waasa an ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la o mana bɔ yen maa caman fana bɛ k'a ɲini bi ko jamana faamaw ka teliya la ka don mairie kɔnɔ Mali mairie fɛn o fɛn min u ka taa bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sɛgɛsɛgɛ n'o ye audit ye jateminɛ ka kɛ u la sabula kabi sa 2016 danaya dara maa caman kan ka don mairie kɔnɔ nka dɔw kɛlen don kunnaja ye u ka sigidaladenw ma nka dɔw yɛrɛ fɔni kɛlen don sigida yɛrɛ bilali ye retard la n'i ye
munumunu salo ke amse ka fo an yɛrɛ ye ɲinini kɛ meri mun kan a ma fɛ Mali meri 300 n'a kɔ 7 na kɔ ka don ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ nka nin waati na an sera ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ meri mun kan Mali la fɔlɔ o ye meri 170 ye nka o 170 na i b'a ye ka fɔ meri 152 bonyanko bolu la munun bɛɛ lajɛlen kɔni ye meriw ye bi meriw ye tɔɲɔ ani dusuma kasa ye u ka sigidala denw kun sabula min ye baara ta cogo meriya faga min bɛ bolo min ka di n b'a kɛ k'a daminɛ dɛmɛ minnu mina komunu kɔnɔ n'o ye jamana ka foroba dɛmɛ ye ka ɲɛsin musaka dɔw bɛ bila lɔgɔliko la n'a bɛ fɔ ko fond adarsa ni y'a fɔ mɛriw b'a dɔn an kan bɛ fɛn minnu ma ninnu bɛ tali kɛ musakaw la minnu bɛ don komini kɔnɔ a kalanko kɔkɔrɔ doni ani musaka dɔw bɛ na minnu ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin kɛnɛya ko jiko a n'a ɲɔgɔnnaw ma nka jatew y'a yira mɛri ni a ka conseil caman bɛ Mali komini caman na minnu yɛrɛ bɛ nafolo ninnu manche ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye ani fana les unis ni ka dɔ l'impôt minnu kan ka sara cakɛdaw fɛ komunu kɔnɔna la ani baɲumankɛw mana na olu yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ ka hali dɛmɛ minnu lase sigidaladenw ma walasa ka hali denmisɛnnin dɔw sara ni waata min di k'a dɔw sara i b'a ye mɛri caman yɛrɛ bɛ u mana to nafolo ta u yɛrɛ b'o bɛɛ lajɛlen kɛ u yɛrɛ cogoya la nin bɛɛ ye gɛlɛyabaw ye gɛlɛya minnu na kominiw kɔnɔ bi jamana an ka dugu caman bɛ yen minnu sigidaladenw yɛrɛ t'a fɛ mɛri dɔw yɛrɛ ka su kelen si u ka mɛriw kunna an bɛ don min na i ko bi nka a bɛ kɛ cogo di gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min na mɛriw ka manda dɔ farala kan ka dɔ fara kan hali an bɛ waati min na i ko sisan kalo 6 ka suma ka fara ko ɲɛw kan kokura o baaraw bɛ sen na a ma sɔrɔla k'a fɔ kalataw ko tɛ ka se ka sigi kala kelen kan nka jamana faamaw k'a lajɛ ni bɔda wɛrɛw bɛ yen walasa komini dɔw la olu ka komini kɔnɔnaw bɛ se k'a lajɛ n'o tɛ a bɛ kɛ jugu b'an kan an yɛrɛ dama ka den talenw ka bila an ka komunu kunna olu fana yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ hali jihadisi dɔw kan komini dɔw la bi ko a ko ka lajɛ n'o ta kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka jamana ale kɔnɔna la nka maa caman dalen don transition kiri maa ɲɛmaw la k'a fɔ u bɛna se ka dɛmɛ don jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya se tɛ minnu ye waasa dɛmɛ bɛ se ka don u ka kala la u ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa lakanako nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dr Kɛbɔ ale ye dɔnkilidala ye min kɔni minɛna a bɛ waati jan bɔ nka a kɛrɛfɛmaa dɔw kun labilala nka a yɛrɛ tun bɛ bololɔ kibaruyaw bɔra ka bin kununko k'a yira k'a fɔ min y'a sera ka kana bila an ka finitigilakaw kɔni ye kibaruya in kɔni tiɲɛtigiya minnu na u y'a yira ko u ye u ka kɛnɛya tigilamaw bila k'a sɛgɛsɛgɛ ko fɛn kɔni t'a la fɔlɔ nka u bɛna fɛɛrɛ kɛ a bɛ Tɔnbukutu bi tile kɔnɔ ni ala ma baasi kɛ a n'a jɛ minnu bila la olu n'a don Bamako yan an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ a kan fɔlɔ olu bɛ tali kɛ ninnu na n'an bɔra yan an bɛ taa Ɲorodi Sahel min ye Ɲerɔ Serifu Buye ale denkɛ dɔ kɔni ye kasara sɔrɔ kasara min bɛ tali kɛ u ka baarakɛden yɛrɛ ni o ye Gindo Laka ye ale kɔni ye muru turu a la kibaruya in kɔni fana jɛnsɛnna kunun kosɛbɛ an ye munumunu salo kɛ maa mun ɲɛsinnen don Serifu Lakaw ka kunnafoni di baaraw ma olu fana ye kuma in kɔni tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka baara kɛ den dɔ bɛ yen n'o ye maa mun bɛ yen ni u bɛ to ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka baaraw sabati u ka dukɔnɔnaw la ko dɔ kɔni bɛ yen ni o jamu ye Gindo ye ko ale kɔni kɛra sababu ye ka muru ta ni k'a turu i k'a dɔn k'a fɔ Buye denkɛ la min tun ko Sedina Ali i k'a dɔn ko a kɔni taara teliya la ka taa dɔgɔtɔrɔso kɔni na Ɲorodi Sahel ko nka ko an bɛ waati min na sisan ko baasi tɛ ba tɛ a ni la nka a yira k'a fɔ gendarmerie maaw ye sɛgɛsɛgɛli baaraw dayɛlɛ kibaruya fɔlɔ mun kɔni sɔrɔla o la fɔlɔ olu kɔni jaabu b'a la ka maa kɔnɔ nka kibaruya teli dɔ y'a yira ko maa min ye kɛwale kɛ ko a bɛ n'a fɔ a n'a kunkolo tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ko nka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ye baara daminɛ n'o ye gendarmew ye olu b'u ka baara dɔn u bɛna ɲɛɲini kɛ ni min bɔra ko la u n'o di maaw ma ladiriya ale kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka se ka nɔgɔya da kɛ an bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ maa tanbɔyanko tɛgɛ dara olu kan jugu dɔw fɛ u ka foro kɔnɔ kolongo kari dɔw nka sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira k'a fɔ min ye wulayan fan fɛ maa 8 bɔyanko labilala o maa ninnu cɛma o y'a sɔrɔ min ye i k'a dɔn jugu ninnu kɔni ye malo gosilan kelen ani malo caman susa ka taa n'u yɛrɛ ka tasuma bila foro tɔw la maa minnu bɛ yen n'olu minɛna olu ye duguladenw ye dugu minnu bɛ yen n'o ye Lutan ani Ɲarokurakaw olu fɛla ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ lakanabaliya ko fɔ an ka jamana cɛmancɛ bolo ale fɛ o nasiratigɛ kelen na k'aw ladɔnniya k'a fɔ
Mopti kaw ka duguti ale yɛrɛ kɔni tun da ye fala kɔnɔ bi tigɛ maa caman ka jate la nga i k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ k'a yira ko gɛlɛya foyi tɛ Mopti lakanako la min ye maa caman tun ye kangari da ka se yɛrɛ lakanakulu jɛkulu dɔ Yusuf Toloba n'a ka jama tun ko dugutigi tɛna se ka segin ka taa ko a ye nin min fɔ ko ana i k'a dɔn i yɛrɛ ɲɛfɔ o kɔni y'a ɲini a fɛ a ka yafa deli kunungo a ye yafa kɔni deli k'a fɔ kuma kɔni tilara la walima hakilinaw ma faamuya nasira la Yusuf Toloba ninnu yɛrɛ fana ye jake jamunun na ko n'i y'a sɔrɔ a seginna ko u b'a makoto wulikajɔw bɛ sen na Mopti maraba ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya gouverneur n'a ka jama walasa nin ko in jisuma bɛ se ka kɛ a ko fura ye cogo min na nin waati ninnu na mankan kɔni ma dali dɔɔni Mopti kɔnɔ a ko kunkan kɔrɔfɔ la a ma sɔrɔ la k'a fɔ ɲɔgɔn faamuyaw bɛ ka na a ko la an bɛ taa na segin ka na Bamakɔ Yirimajɔ kunungo ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni n'a ka jamakulu n'o ye ministrew ni k'a dɔn chef de département y'u ye Yirimajɔ sira kura min kɔni bɛ yen n'u bɛ boli ɲɔgɔn sanfɛ o kɔni baaraw kunna bila jama ye maaw ka se ka tɛmɛ a sanfɛ min y'an ka kibaruya dila Lolomadi Bate ale tun b'a kɛnɛ k'a ye ja dɔ sɔrɔ a kan k'a lajɛ ni essentiel mun filɛ nin ye ka bila mɔgɔw ka bolo kan a jɔra ni sefa wari miliyari 40 ye a kɛkun ye de walasa ka jamanadenw lafiya ani fɛnɛ ka accident jugu tanga siraba kan ni essentiel i n'a fɔ gouvernement ɲɛmɔgɔba y'a fɔ cogo mun na ko nin bɛ se ka kɛ jamanadenw ka hakilisigiba ye gɛlɛya min kun bɛ maliyɛnw kan minnu bɛ Bagineda Ɲamana Yirimajɔ bɛɛ b'a dɔn pour que ka se Bamako dɔ bɛ l'heure 1 l'heure 2 hali l'heure 3 u b'a perdu sɔgɔma an bɛ se k'a fɔ Ala barika la dɔ bɔra la bi ka kɛɲɛ ni wagati latimɛbaliya ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu sera ka nin baara in kɛ o y'a yira k'a fɔ k'a kɛra ni gɛlɛya dɔw ye o de ye u bila nin retard in na o tɛ anw yɛrɛ ka laɲini ye gɛlɛya minnu sɔrɔla kɔnɔna la a bɛɛ bɛ sɔrɔ sigida n'a cogoya fɛ baaraw n'a cogoya baaraw na sira ale ni population minnu bɛ tɛmɛ sira in sanfɛ an ye degun caman sɔrɔ mais bi alhamdulilayi sira dayɛlɛla bi an ɲinɛna o bɛɛ kɔ parce que an bɛ nisɔndiya kɛnɛ de kan ani nimisiwasa hali ni nin essentiel in dayɛlɛla bi dɔw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko baara ma ban dɛ ko baara tɔw bɛ kɔfɛ mais hali bi an bɛ yɔrɔ min na sira in ma ban dɛ an b'a ɲini Choguel fɛ o k'u jija ka sira in ban parce que hali bi mɔgɔw degunnen don hali bi an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan bon ça va un peu de toute façon an kɔni bɛ se ka taa ka da mais hali bi sira in ma ban dɔw y'a yɛrɛ fɛnɛ k'olu jɔrɔlen bɛ mɔgɔw ka bolikojuguya la wa u y'a ɲini ko fɛɛrɛ ka kɛ walasa ka dansigi mɔgɔ minnu bɛ boli kojugu kɛ nin sira ninnu kan vraiment voie libre là donc les gens vont circuler maintenant à toute vitesse avec une vitesse normale c'est 50 km à l'heure dans la grande ville normalement donc ni mɔgɔ min kɔlɔsi accident caman bɛ se ka kɛ dɛ donc mais polisi de kan ka baara kɛ donc ka contrôle de normal la ni min ye faute kɛ u b'o sanctionner k'a yira aw la k'a fɔ ko nin baara in daminɛna depuis ni san 2018 o wagati la IBK de kun ye Mali ɲɛma ye a kun fɔra ko kalo 18 ko baara in bɛ ban tabarikala Lolomadi Bate ale kɔni ye k'a dɔn fɛsɛfɛsɛliw di ko ninnu kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun nafa ka bon ko in bɛɛ la o ye k'a fɔ baaraba caman b'a la ka se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ minnu musaka bɛɛ bɛ ka bɔ jamana yɛrɛ ka waganden kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ o ye fɛn ye min ye jigisigi wale ye kosɛbɛ sabula min ye jamana yɛrɛ ka foroba baaraw ni lɛnpo minnu bɛ don a nafolo ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka sigida yiriwa baaraw olu kɛ an ka jamana kɔnɔ o ye fɛn ye min nafa ka bon a b'a to dɔ bɛ bɔ garibu nɛgɛ tali la ka yaala min ye diɲɛ yɛrɛ bunakun ale kan ye binan ni fila sɔrɔ nin waati na kuluba min ye jamana kuntigi transition Assimi Goïta n'a kɛrɛfɛma mun ye a ka garde présidentielle an ka foli b'u bɛɛ ye bi ale ni u ɲɛdaw tɛ ye an b'a jugula k'a fɔ an balimaw don an kɔrɔw don an teriw don u b'u ka baara de fana na ko ni cɛsiri ala k'u bɛɛ lajɛlen lakana protocole bɛ seli de la communication min ye Baba Sise a n'a ka jama o fana jɛmukan ni kanubaw don an ka foli b'u ye bi sɔgɔma da in na Fanta Tɔmɔta an bɛ kibaruya kun fɔlɔ bila yan yanni an ka wuli ka jɔ kuraw kɛ kunnafoni tɔw caman min kɔfɛ ko kanumɔgɔw b'u sɔgɔlen to anw na ni sanga kɔnɔna na an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fanfɛ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Dawu ka yamaruya kɔnɔna la i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a k'an bilasira tan ni ka segin bɛ togoya min na sɔgɔmada in na